Bi utukalo kile 10 ani kele samba flani muga ani kele segambali nyina mbalo we awde kasawo yake aw munu ba fle sanga na ka wakati anga bololo karala maliko na yakata se maliko kanama ante seken aw fulila amba fo aw kunsigile meka ka kuna foni mi makono maliko na foni.net ale jabaranika niro watu sili ayo bisimila. Amanga bi kuna fundamne ni Nyoro du Sahel alibe kai marala lakol karamogo ma woro bonyongo ulu koni minena lakana tigilama ulu fe ka sababu yake ukumbe fe ka bete kimeli farigolo nyana jaw ninka ulu la chinye ori lasa lakana tigilama ulu koni ye ula jense ni gaz lacrymogène ni mamunu ko fras no e ma woro bonyongo sa ulu koni be commissariat mo ukabolo ka nube ka ula koloshi kucharakaw feno bete eni BTD kimelu koni ulu baraw kera basigi o konnala utukalo kile konoton temenena ayira la ka fo uka kalanso tigilamaw fe ko lakana tigilamaw ulu koni waliya sugu bela jelenke wala sa ni bara nunu be se ka ke basigi ale konnala kalande ma bakeleni kemefla okumi bete ena ma kemeduru okumi BTD la ni kalande nunu koni klala kalanso wolonvla odi nyogonche kucharakaw ulu feno Yoroso wolonugu bon segesegali baraw o koni damnena yoroso keneyaso o konnala uye muso nuka luwele ugataka wolonugu bon segesegali ke lanyini ale koni femi o de ka seka wolonugu bon ale be musula ka chama nika ulu bone unina o de lasa o koni ye ni segesegali nika abara sigisenga abna to sena fodo kun fla bonyongo ni bara nunu yerebe labena yoroso keneyaso tigilama ulu fe oni keneya sinsin walenka bolodi nyogoma ola wankoro mamaro fentigi do ulu wankoro mamaro fentigi ma mugambonyogo nutumbi bulma fensi inflala ulu koni juma temene utukalo kile woro udona wankoro misri ale konnala wankoro alebe bankasi ulamini na bankasi ni wankoro ube mopti mara ola mogati mina ni manu tumbeka ukala batoke ni oyeseli udone misri konnala ukontana ni mata obonyongwe kaira kafoko ulu kontunkelenteka ukakurushi senda ninka otike ukelenga ni walenke kuma mina sa utarani ubolla minonye utemetola koni uyu ubulo fen chama ninka ulu chie ansongo wala jugumi ni alekera wataguna dirga gawu fokata se u jajefa oma uka dugu marabaga fokata se gawu gouvernement ulu koni sera utukalo kile kononto wataguna la nyini femi sa o de gataka tasibla ni ka o ke bamagato somogoy anika klatuguni ka jeli dike mamunu be no ni ulu banana akonna la sanube laptani sola kataka jeldi uluma wala sa ubisika kenaya teliala amita kokan kibarula amita algerika uka jamana o konnala ma biworo ani duru o lasa uka wolma street aba ma mugwa ani shegi o de bonena anina ka sababu ke tasuma o de konduna uka jamana koroyan fanfe algerika ulu feno kerenkere yana sa kabili alela uka dugu marabaga uyeni fo tarata donya ula koni tasuma en koni damnena tenen shufela akera sababu ni nga mata ani wolonvla ka o bone anina tizi uzu aleni setifa dugu o konnala Rusi fana tasuma odona uluka kungo konona olamini ayagubera kosobe ninkoni kelemeka uga jamana marabago ninka uluga ukamana kosobe uya yira ka fo ko tasuma nkoni ale shishi abika kilometri ba saba bonyongo ninka ode mine uga jamana o kono ya fanfe ko niye a chien fole ni bare ningake ameta dolanti bunakunka yane anga kuna fone ninka ale datu Lionel Messi bi tarata doyala no bena utukalo kiletan ani kelema akoni ya yira ka fo ko ale koni bena fini min dosa o de sigide meti jo bisaba ola mini aile du takafo ko aka laini koni femi o de kaseka jonjo ninka otako di aka ni yoro kurai o ma ama yira la ka fo ko Lionel Messi ni wakati na alebe parika ulu feino
Mali kunnafoni cakɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ dugawu don de kɛ an ka dɔnkilidala denmisɛn min ni ale bɛ an ka jamanaya kɔrɔyan fan fɛ a n'a ka maaw ni o ye Dɛrikɛ bi an bɛ dugawu don de kɛ Ala ka segin ni a n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen ɲuman ye ka na an fana ɲuman sɔrɔ yan nɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ